Abana réseau nyina. On sort là. Eh là, ça va? Ça va. Quand même évidemment. Et voilà. Kana chadu. Allez. Mere mata fo polo yero. Adina. Hein? Ne fait gagner. Ne la e bam so la jugune mare. Ila. Ni fene kuma kura bi de. Al ne na kun fitina ni ko rafa. Eh là. Iboroge. Tanti kan mufle nege. Mogo jugute ko yi. Ita famia doroni. Idunga famia me. Ay kuma tal na ko mo sigwe. Al ni no ko al ni ko na la ko jugu. Iboroge. Amandi ayedeke. Nega tubu ekodi. Parce que il faut qu'on ait un achat de qui va aller les faire. Et pour un achat de bien. Et pour ça cinéma non. Ou enfin Angela comment il était. Tandis qu'un frère n'est que il est nous manqué ou abake jugmai. Il est jugma manqué ou abake jugmai tout. Au mieux mouillé que il bi aller comme nous frère n'est que il va y être tout na koko kila la mouille to le katem. Il barre de la mer. Quand on frère n'est que comment la faire de oula la comment de la. Awi nous connaissons à te voir la mer. Yamea kana ni ko ninge ko jugu yere kiba digi yere la yere na e ko minga na fa ndura fo tani kan wuya ye fa man tani wona ke bli yamea bébé ibado ha bi ko mi ka tan nga dossier ni yero mina che do gere ni ala sona ma manga ni jere di ala sonna ma ni soro sa wallahi o ko be nyana boli no ga nga ye no parce que ibado ko kongur de nya ameta ni dossier o tara am kala ka kongur de gatun maro ko nakira kalani je ko ni anda mano ko la de o de haglite kalani no to komna maro beta pa ere nyina na nega telephone ko Aisha ere dati ga do nega telephone ko la ni akalu jul nega telephone ta cheno iga telephone ko cheno mais ibaro ni ko mi chuga mina cheni yere la ne nyaye mandi dane ire bi kanwa pala sama so kanwa yere ni feringan ge ware yere parce que a wakati ma se ka solution fo soro am se ka ko ma chuga mina ka se ka telephone ni quoi mais yakilla tige ni o refiena e ka de demeni duwa ye doro men ni ko ni nyene bora ah ni o ta bane ya o ko ni a pepe wa kamo sufi yere ko ni ma odon la fe ko ni katani ware na shini we do nyume ni ngu war mi yere ma ali shifolo po wa kele ni kele ngu war blala kunna shini ne yɛrɛ dabali bana mais a dusu bɔlen kuno i b'a dɔn ko kangu kun ya ne sufi bila ɲɔgɔn na motuguni ya ai sufi te so sufi akili ka bo sufi be kangu dɔn est ce que a bɛ kangu dɔn wallahi aw tɛ kangu dɔn sufi akili fila bɔ kangu ta la nka ko jale fɔra ne kɔ de kangu y'a kunkolo bɛɛ yɛlɛma sufi taara ka t'i sigi ɲɛ ne yɛrɛ dabali bana mais alhamdulillah ale dara kangu la ka kangu bɛ kuma dɔn Aisha nin to ta akili fɛnɛ don n y'a faamuya wari min bilala o donna an kɔrɔ ni a labɛn dɔrɔn a bɛ yen kɔni a bɛ yen basi foyi t'a la n'a ko ka taa n'a hali sisan n bɛ segin ka na a nɔfɛ y'a faamuya ala ka sira diya amina arabi ni bɛ na i ka na samaya mɛn n y'a mɛn Aisha na n y'a ma dɛ n ka pase bɛ tabali sanfɛ i ɲani ka pase mais ne taara yen fɛ sa est ce que nin ci bɛ se ka ɲɛ voilà merci wa an tɛ ni ɲɛyɛlɛn ten sa mangale ka ni ɲɛyɛlɛn ten dɔ kɛra ten dɛ e bɛ ka jɔrɔ u ka sɔmini de la yɔrɔ mɔgɔ si tɛ sɔmi a to ne ma bɛ n bɛ ka wagati kunkurun dɔrɔn de kɔnɔ sisan a y'a faamuya fɛn kuma dɔ kɛ fo ne ya dusukun bɛ so k'an yɛrɛ kɛɲɛ walayi e dusukun ka nin kɛ sa nin to tan tɔ bɛ i y'a faamuya ne b'a dɔn n bɛ k'a kɛ wagati min na sɔnni dɔrɔn an b'a yɛlɛya ma o y'a sɔrɔ n ye ko dɔ sigi sen kan ban dɔrɔn o la a bɛ kɛ koba ye nkalon fɛn fɛn dogolen bɛ so in kɔnɔ a bɛɛ bɛ dɔn i y'a faamuya ne ko ten ne cɛ de ye min fɔ ne b'a to ala ka segin ni amina arabi la e bɛ bi e ma ta la Nata. e ma ta sa ok o ɲɛna e bɛ kalan kɛ fɛn min la i bɛ kalan kɛ ba sɔgɔma aw bɛ mun na mɔgɔ kɔrɔ fɔ ayi a nana ne furu ye a nana fɔ k'a b'a kɔrɔ fɔ ayi e wari ba an tɛ sɔn k'i kɔrɔ fɔ a to kuma la an fɛnɛ ka to ka balimaya baro kɛ kuma la o de fɛnɛ ka ɲi Ma kɔrɔfɔ ne yɛrɛ da la an bɛ kɔrɔfɔ mɔgɔ t'aw ko dɔn dɛ aw bɛ bɛnbɛn de kɛ bitigiw kan ayi e wari an tɛ sɔn k'i kɔrɔ fɔ n'aw ko ten tɔ la ekɔli ko dun Nata san i bɛna taa ka n'i ta madinɛ fɛ dɛ i b'a dɔn madinɛ ka ko ekɔli ko tɛ ten tɔ madinɛ bɛ taa ekɔli la ne bɛ taa mais n kɔni tɛ dɔ wɛrɛ f'i ɲɛna
ne bɛ k'i ka directeur ka wari fara ɲɔgɔn kan barisa ka directeur ka juru dɔ de bɛ na o de kama n tɛ ka se ka taa contrôle kɛ école la mais ni ne ye nin wari fara ɲɔgɔn kan n bɛ taa n'a ye n yɛrɛ bɛ taa n'a ye ayi ne bɛ taa n bɛ taa directeur ka wari sara n bɛ taa contrôle la Madinɛ hali n'a fɔra ko heure 1 e y'o chômer wallahi an bɛ du in tila 2 ye n'a ma kɛ i ka tigɛ na i yɛrɛ b'a dɔn ko n tɛ kalan ko kulonkɛ la o denmisɛnnin ka avenir a ka kalan dɔrɔn de n'i ma kalan i bɛ tila ka nimisa kɔfɛ dɛ e n'a fɔra e yɛrɛ ka ko ɲɛnama bɛɛ fo mɔgɔw de ka n'o ɲɛnabɔ e place la o ye ko ɲuman ye o ye kalan kɔlɔlɔba dɔ ye aw ye denmisɛnnin fitinin de ye aw tɛ nasɔngɔ bɔ aw tɛ to bɔ aw tɛ foyi bɔ mun b'aw bali kalan na han mun b'aw bali kalan na a ye kalan kɛ aw yɛrɛ ka siniɲɛsigi kama surtout musow a ye faamuya a kana kalanko kɛ bolo kɔfɛ fɛn ye dɛ kalanko tɛ bolo kɔfɛ fɛn ye dɛ i ye faamuya e kɔni bɛ taa contrôle kɛ barisa ne dalen foyi tɛ ka sisan kalanko la walahi ma i ba munna wa ne tun ne yɛrɛ de don i ka école ko la depuis yɛlɛmana yen fɛ ne tunna pewu i ka école ko la ni ko ɲɛnabɔra m'aw bila école kelen yɛrɛ la siɲɛ kelen ne ni jɔn i ni la ayi dɛ ni ayi dɛ o i mana ko ko kɛ a bila a bɛna a bɛɛ fɔ n ye n'i m'a fɔ n ɲɛna n'i ye e fana sɔrɔ ni min bɔr'o la i b'a dɔn kankunu m'a taara bitigi la butigi la n bɛ taa baarayɔrɔ la aw k'an bɛn ala ka segin n'i ma ye k'an Ala bɛn ka sira da. la ne ni ekɔli la ne t'a kuma dɔn I Madinɛ. i b'a dɔn k'an ye trimestre min kɛ ko ne ma don a salle kɔnɔ Ko ni ba taara sisan ka taa ka directeur to tini sale m'a fɔ ko ni ale nana k'an bɛ du tila 2 ye an tɛna tila 2 ye ne tɛ jɔyɔrɔ kan maa to yen ka kankun to yen ne tɛ jɔyɔrɔ ne bɛ jɔyɔrɔ de n lafiyalen ba bila a ka taa kanku ne bɛ se k'i ɲɛ filɛ de ne wɛ Cɛba jahili la dun man di tɛtɛ tɛ kulɛ tɛ a bɛ soroki la dɔbara tɛtɛ tɛ kulɛ tɛ ni ne ye n ta e fɛ e bɛ wusaya ni ne mais ne b'a dɔn ne bɛ ɲɛ sɔrɔ e la o bilahi ala wallahi fali yɛlɛla e la fɛn bɛɛ ni ala cɛ cɛbakɔrɔ langolo dutigi langolo pogolo dabakala n'i y'a kɛ ka sɛnɛ kɛ dɔrɔn a bɛ kari ne tigɛra e la depuis ne tigɛra bɔrɔ la ne m'a kɛ n buranw ka nana fɔlɔ wallahi ala a lajɛ bɛ n'i y'a ta i b'a fɔ k'a bɛ ka taa baara de kɛ k'a sɔrɔ ne ma da ni kala tɛ zon ye wallahi ne ma da la ni zon tɛ parce que e y'o ye chèque de dalen don e kɔ la e bɛ taa dugu kɔnɔ i tɛ na ni fɛn tɛ na ni ye n tɛ foyi fɛ ye o. Salut la famille, votre artiste Kara Design. Donc, il faut continuer à abonner à la chaîne YouTube là. Donc, nous j'aime pas d'être. On va des vidéos pour propulser tout ça. La dernière fois, on a fait un j'aime ni font pas d'un solo. Mais donc, on a une offre, alsa, à courage ta, Barça, couillon temeri. Ni a j'aime ni font ta. Donc, du coup, un page de booster, vidéo de booster. Est-ce que vous voyez? Vidéo kadido alsa, mais au tega siga solo. O b'a sɔrɔ cogo di ni aw ye j'aime ta ka abonné o b'a to u bɛ vidéo partager donc a ɲininen don an kanubaga bɛɛ lajɛlen fɛ dɛmɛ tɛ dɛmɛ ye an mago bɛ dɛmɛ min na dɔrɔn o ye dɔrɔn a ka abonné a ka j'aime ta a ka vidéo partager. la a bɛ nɔgɔya koyi n'ala sɔnna a bɛɛ lajɛlen bɛ nɔgɔya ne kunkolo ɲɛna e ba de jɔn nin la Tina ama fa de wulilen don aw la wa wali ŋana ŋana anw munna sa mun y'an sɛnɛ ka da la ma a nana ne fo de kɛ la don jumɛn e nana baro kɛ Ne nana n kɔrɔmuso fo. e nana i kɔrɔmuso fɔ e b'o batara diɲɛ kuma de fɔ ne ɲɛna a ɲɛ lajɛ bɛ ko ne nana n kɔrɔmuso de ma fo foyi t'o la sa n'an ni ko fo fɛn t'a la bɛɛ tɛgɛ dɔ da ɲɛ ka sisan janimɛ mɔgɔ ye a delila ka na a sigi a ka baro kɛ fɔ la ni Aisha kɛlen don ka baara jugu mun kɛ ka d'i ma k'i ka n'o bila ne ka so kɔnɔ a tɛ ɲɛ sɔrɔ yan nɔ dɛ a donna so kɔnɔ Dina ayi a nana seji y'a fɛ a ye dɔrɔn i ti cɛ fɛ ne y'a sɔrɔ a donnen don n ka so kɔnɔ k'a ma don a ni seji na y'i sigi a ma don sa a ni seji nana k'i sigi la e donna ne ka so kɔnɔ Ne ma don. o na a taara ne sokɔnɔ fɛnɛ yan ma a taara ne sokɔnɔ ne yan de ko ten n k'a kana don n ka so kɔnɔ m'a wolo ma bɔ a wolo wagati kalama i nana i dira Aisha mun ma da Aisha ka da la ni Aisha kɛlen don k'a ka baara juguw kɛ sɛbɛndenw d'i ma k'i ka n'o fili ne ka so kɔnɔ a fili yɔrɔ tɛ ne ka so kɔnɔ wuli i kun n'a kala ka wuli ma bila sa e ma yɛrɛ de quoi e ma bɛ den tɔɲɔ diɲɛtigɛ kɔnɔ koyi wala ma e ka jugu fo k'a fɔ i ka jugu yɛrɛ de walayi fitinin ye mun k'i la mɔgɔ mun fa banna k'a nana ɲɛji cɛ yan ma yɛrɛ ɲɛ tɛrɛ ni den fitinin ye yan wallahi ne kɔnɔ mɔlen no cogo min sisan Safi
hali n'i ye ku bila ne kɔnɔ a bɛ wuli. Muna I kana lajɛ tiɲɛ don ne nana baro le fɛ yen nka su kora ne la ne sira sili yɛrɛ ma kɛ baasi yɛrɛ ne ma information di mɔgɔ si ma du kɔnɔ ko n bɛna siya. mais ne ka téléphone écran ci la i b'o kɛ cogo di o tɛ nɔ ye sa. hali ni téléphone écran sira an kun kan ka solution bɛɛ de ɲini karamɔgɔ ye ne dɔgɔkɛ a ka ko ma gɛlɛn an kun b'a wele k'a fɔ a b'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la grand sœur ni su kori la si a kun b'a faamu. E yɛrɛ m'a fɔ e dɔgɔnin ka ban e siran kun. o tɛ siran e m'a faamu e bɛ ka ɲina min kɔ cɛ ni muso tɛ kelen. mais e ma juguman kɛ yan o i nana si yan dɔrɔn de. o ye tiɲɛ ne b'ale fɛnɛ de ka mara kɔnɔ ne nana ne b'ale de ka du kɔnɔ n'i bɛ mɔgɔ ka mara kɔnɔ n'i bɔra n'i bɛ si yɔrɔ la i b'a fɔ a ye o la hakili bɛ sigi mais sisan a t'a dɔn ne bɛ yɔrɔ o yɔrɔ téléphone écran cilen filɛ ne yɛrɛ kamana bɛɛ de gannen don. nin bɛɛ de kama ne y'a f'i ye n'i ka bɔ nin ka mara kɔnɔ. est ce que a bɛna faamuya yalama ne sire fɛ yen wa walima ne taara si kamalen wɛrɛ de fɛ. nin bɛɛ de kama ne k'i ka kamalen ɲɛnama ɲini k'i siri a la i ka bɔ i kɔrɔkɛ i dɔgɔnin kan. yɔrɔ min na bi an ka kamalen ko kuma nin yɛrɛ tɛ surtout ne yɛrɛ man di du kɔnɔ mɔgɔ kelen min yɛrɛ bɛ ne ka côté la o ye Aisha de kanku bɛna mun fɔ ko ne ye sunguruba ye kanku datugu da yɛlɛ ko ne ye sunguruba ye ni ne sira an kun fɛ a tɛna fɔ ne y'o ye i b'a dɔn mɔgɔ n'i tɔgɔ man di ka kɔrɔ ko kɛ ko min b'i tɔgɔ diya n'i ye ko kɛ ko min b'i tɔgɔ tɔ goya i jogo tɛ a bɛ fɔ tɔgɔ min bɛ f'i ma a bɛ fɔ ko o y'i jogo de ne tɔgɔ min na tiɲɛ de walahi kamanagan bɛ ne la dɛ walahi n'an ka taa n bɛ t'i bila fosi tɛ bɔ a la kana sira i dɔgɔnin ɲɛ kana sira i dɔgɔnin musow ɲɛ an ka taa. tiɲɛ yɛrɛ la an ka hakili fara ɲɔgɔn kan an bɛ se ka taa min fɔ. an ka hakili fara ɲɔgɔn kan ne bolo e mana kojugu la yan nɔ e man ka siran e ka téléphone écran cilen don su kori la e sira yan nɔ. o tɛ faamu. ne bɛ ka siran ka taa an ka taa n ka t'i bila. mais est ce que karamɔgɔ bɛna a faamu o de jɔrɔ bɛ na sinon kanku tɛ ne tɛ siran kanku ne tɛ siran Aisha ye. n'a y'a faamuya o don n'a y'i kɛ min ye i y'o ye. o tɛ nin yɔrɔ la dɛ nin ye ne balima nin balimakɛ kelen de bɛ ne bolo. balimaya t'o la i dɔgɔnin de don a kan k'i bonya de n'a m'i bonya n'a y'i kɛ min ye a fɔ k'i y'o ye an ka taa. ayi kana n'o fɔ san an ka taa. o t'a kɛ tugun. Aisha a tɛlɛ a bila yen n'i jɔ Aisha bɔ i ka na yan barajugukɛla walahi fɛn min e tɛ maloya don o don ne kanu bɛ k'e yira diɲɛ na o bɛɛ jogo tɛ bɔ i la i mɛn'i ka barajugu la sisan ne i fɔrila sisan ne e bɛ sɛbɛnden di ma ka taa don ne ka fiɲɛ kɔrɔ Aisha o kɔrɔ tɛ ka ne ni karamɔgɔ bila ɲɔgɔn na n'i ko ko sɛbɛn n bɛ sa sigi ku la sisan mɔgɔ molobali sigi tigɛlen sinamuso jugu cɛ ye sina ye fɔ n ka fiɲɛ na fɔ n ka fiɲɛ kɔrɔ e fɛnɛ bɛ taa ka t'o don ne ka fiɲɛ kɔrɔ ne yɛrɛ ɲɛ de ye sɛbɛn y'a bolo n y'a minɛ k'a fili tɔli sanfɛ. an jo t'a la e jɔn bɛ se ka k'a la. an jo t'a la yafa ma. e jɔn bɛ se ka y'a la mɔgɔ molobali siri tigɛlen an jo t'a la kanku yafa ma baarajugu kɛla e kɛlen don ka se sɔrɔ e fɛ ko gansan de don wa e fɛ ko gansan de don wa e tun bɛ karamɔgɔ bolo yan wagati min na cogoya min na bɛɛ ɲɛ kun t'a la bɛɛ ɲɛ kun t'a la n tɛ sabali e bɛ se ka ala dɔn fɔ ne ɲɛna e bɛ ala dɔn ka tɛmɛ ne kan e bɛ ala dɔn ka tɛmɛ ne kan n ko ne fa y'an ka dugu alimami de ne fa y'an ka dugu alimami de n'i t'o dɔn n b'o f'i ɲɛna i tulo bɛ na ni ne fa ma seli misiri kɔnɔ don min na ne kɔrɔkɛ de bɛ misiri seli mɔgɔ molobali siri tigɛlen nan ta kolo jugu sago sinamuso jugu cɛ ye sina n tɛ sigi n cɛ fɛ yen o tɛ kabako ye ni ne y'e sen n ka so de la tuguni ni ne y'e sen n ka so de la tuguni n bɛ fa bɔ fatɔ la k'a don i la mɔgɔ molobali siri tigɛlen da Aisha ka yɔrɔ la yan dɛ da Aisha ka yɔrɔ la yan jugu sago ninnu. n'Ala sɔnna a ma a tɛna sigi a yɔrɔ la tɛ se tɛgɛ na. terni ne kamana gannen yɛrɛ de don walahi ni y'a dan ne ma kɛ ala an kun ka mɔgɔkɔrɔba dɔ ɲini an n'o ka taa ka taa. mɔgɔkɔrɔba wa e dɔgɔnin tɛ e ɲɔgɔn mɔgɔkɔrɔba. aw sa. mun kɛra yɔrɔ aw bilakoronin ninnu ko k'aw ɲɛ tana ye muso ɲuman ye dɛ nin ye kilasi ye k'e bɛ tuguni kɔ k'e bɛ nin wele ko nin ka di a donna ta a bɔra ta ni ma sirala ɲɛ n bɛ sen fila ko k'a digi kɔnɔ. ne y'a digi a kɔnɔ i b'i sin yɔrɔ dɔ kan ka tagama n'i ɲɛ bɛ tagama yɔrɔ de la ne y'o de f'i ɲɛna n'i tɛ mɔgɔ dɔn i kana jaabi cogo sugu dɔ la. Absa kaja de b'o la ayi ne m'i labila o. e bɛ ka ne nɛni ka di ne ma Absa. ne m'i nɛni. ni bilakoro ya jɔlen na ye. ne b'o de fɔ n'i tɛ mɔgɔ dɔn i kana nɛni quoi. hali caleçon min b'a la a ta tɛ. i b'a dɔn kɛ a kɛ to i ka taa ɲɛfɛ n b'i sɔrɔ yen. a n'a kunkolo ɲagasali ko tilemafɛ bi ala ye e bɛ ne labila nin ye. ne m'i labila a kɛ to n b'i sɔrɔ ɲɛfɛ. aw sa. i b'a dɔn kɛ ni kana digi la nin filɛ nin kɛ mara de b'a la sinon walahi mɔgɔ jugu tɛ
a ye kuma fɛn fɛn fɔ sisan nɔ ni ne y'a dɔgɔya sisan a yɛrɛ bɛ se ka segin ka na yafa deli fɛ i kana n digi i yɛrɛ la mɛn kan jumɛn de bɛ ka jugu tɛ yen k'o kaɲi wala ka fisa basi kɔni tɛ wala alhamdulilayi wala nin ye cɛ ye ko mɔgɔ bɛ tugu nin fana kɔ et puis a jɔlen don n'o ye a tɛ ka na o de bɛ ka n tɔɔrɔ quoi a bɛ ka mɛrɛ a bɛ ka tan dɛ Allahu akibar alay bon sisan ni ne bɛ sa kɔrɔ ka ko la quoi u tɛ tugu bɛrɛmata ko fo bila kɔrɔ o de bɛ ne tɔɔrɔ ala tɛ se ka nafa ɲɛ i ye hali samara min b'a sen na a ta tɛ mais depuis ne ka action laban na awsa cɛ min kɛra n tɛ ka faamu mi wele fana n tɛ sɔrɔ e tɛ ka temps foyi diya tuguni ala e m'a faamu sa e ye ko nin kɛ cogo min ko nin fɛnɛ ba man di ten o ye kelen fila fana ne ka telefɔni tiɲɛni ni bɛnna ɲɛ tɛ telefɔni binna ka ekran bɛɛ ci mɔgɔ b'i wele i tɛ tɔgɔ i tɛ fosi o de y'a kɛ an n'o bɛɛ kɛra sa mais an kan ka se ka ɲɔgɔn cogo dɔ la e ko ten e ko ten kɛ ok n'i ko ten problème t'a la mais an bɛ tila ka ɲɔgɔn wele mais awsa an tila ka ɲɔgɔn wele ne bɛ fɛ an ka segin an cogo kɔrɔ la i n'a fɔ an tun bɛ cogo min na kɔrɔlen e fɛnɛ bɛ k'a fɔ cogo min na a tɛ se ka kɛ ten directement koyi a to yen n bɛ tila k'i wele an bɛ kuma i ko ten ne ko ten i ko ten awɔ an b'a kɛ ten an bɛɛ terimuso jɔlen don k'an wala ok an bɛ ɲɔgɔn wele terimuso ni nin civilisé tɛ kosɛbɛ dɛ nin to yen nin kunkolo ma ɲi dɛ i jɔ n ka da yɛrɛ bɛ na de wuli ka bɔ yan sigi wuli i kale e taara kuma min fɔ yan la o de fɔ yan i tɛ change dɔɔni ma i ka disima dɔ k'i kɔni ji la i k'a dɔn ko layilen dɔgɔnin de deni ma fosi kɛ kana dɔrɔn ka na an fo dɔrɔn ka a sigi an bɛ baro de la hama Dina fɛn e bɛ sa dɔrɔn so in bɛ kɛ ne ni la ta de ne ni la de balima ma ye mani to dɔn m'o f'i ɲɛna bi Dina e y'i ka fɔta fɔ nka fɛn min denmisɛnniya bɛ e la walahi denmisɛnniya bɛ e la est-ce que e bɛ subaga dɔn ma jɔn ye subaga ye san walahi subaga b'a sigilen to yan san ka cɛnni kɛ kare kɔnɔna na jɔn ye subaga san walahi Aisha ni a ka denni la wa la u ka jugu ni subaga ye walahi Aisha nin denni bolo don suya la ma lafi min kɛ subaga la denmisɛnnin subaga de i ka da la ka fɔ ko denmisɛnnin subaga fasa o ka di ka tɛmɛ mɔgɔkɔrɔba ta kan parce que Aisha fasa bɛɛ tigɛra ka ban n'a nin bila la kɔlɔkɔlɔ kɛnɛ bɛ na ni nin kɛ kɔnɔ ye sufɛ nin bɛ kɔlɔkɔlɔ pani kɛ denmisɛnnin subagalama n'i ma siran nin denni ye ne fatɔ Dina ale ma ne ka fata dɔn bi awɔ ne bɛ ta to e minɛ tɔgɔ bɛ ne kɔnɔ ni ala sɔn mun na karamɔgɔ bɛ na e ka polisi ko ye ne b'a dɔ fɔ siɲɛ kelen mun ala kama awɔ n jɔ la bilen ta kɛ bilen e donnen ne buru jali de la ni ne ko kelen e ko kɛ kɛmɛ ni mugan ne faamuya de sa mais an ka ɲɔgɔn faamuya e de ne wolo wali ne ye wolo an ka ɲɔgɔn faamuya ka ɲɔgɔn faamuya bi e ne ka ɲɔgɔn faamuya Dina e ne tɛ ɲɔgɔn faamuya jɛni lahara kɔnɔ tuguni ne kɔni ne b'a fɔ de fo n'a sɔrɔ ne ma e wolo ne ye wolo o sen jɛlen don o bolo jɛlen don Dina e bɛ ka ne dɔgɔya walahi Dina i sen kana sɛfan ci i sen kana sɛfan ci dangaden jɔlen lajɛ e jɔ bɛ se ka k'a la e jɔ bɛ se ka k'a la e dangaden polisiw nanen nɔfɛ hali n tɛ kan jiginna kuma ye tuguni i dali sa u b'a mɛn yɔrɔ bi tana o sabe so kɔnɔ o don tama k'a ɲɛna yɔrɔ bi a bɛ yen a b'a mɛn na ka bɔ yala yɔrɔ la k'o bɛ so kɔnɔ a ma na de n'a sera dun e ka na sa don ko kura de la ne kɔni t'a fɛ k'a bɔra ala minɛ k'i sigi yan dungare n kɔnɔ n ka tila kɛ dungare b'a bolo dalatulu ni kale sɔgɔmalen na ala minɛ dɛ ka mina sera dugu jɛ ne sa bɛ denkɛ fo sa a bɛ k'i ko ne ko n'a sera kabini sɔgɔma a bɛ k'i ko fo sa ma bɔ fɔlɔ n ko n'a sera ka daga sigi yan ne ka na n'a sera ma a bɛ ko kura dɔ la dɛ kan ka da yan ɲɛgɛn kɔnɔ a bɛ k'i ko de a bɛ bɔ ni ɲɛgɛn wulubɔda ye sisan a wulubɔda yɛrɛ La vie. La. La. Oye kanya joli. La. Ote nani. Etera mun la kan wayro la. Masha wallahi nta kan wala nta ko muso madina fa ma dokka tan kan go so no e ma do aka sono kan go ke tara fa le ga fian jugo etera mun ga fian ko. Jigo de bila. Fian tene so kono. La. Ni mi no ga bila saka ni mi so kono. Ti sigi ko fo kan wa sokonana e do na mun kata mun leno wallahi ala ma da so ntra ko muso man ntra sigi so dare ni sia ba fa e barure ni ko tento mon me mi fie I koloshi kanuna la I koloshi kanuna kanu flene kanu ko ma no ne kanu fe ko ere fa billahi ma no ni chesiri jala ma ke kemet saka kanu sigi ni kanu o ki ga tena ka fa kulo bala parce que yemi ka ba fo ki ya ke ma min ka ba fo ki yoke ikulo bala ni madina fe kulanga nege bila awela kono sigi anoka kulanga ke ni tari sigi akadala ni ko soro yaba nyine yama
Iko maro nte se kan una re mo fie. Nte se kan una ba abe yele inne be kan mo fie. Hega chida. Ba kuma ire buwar da tuja ho walta. Ebe clan na ebe na ne soro ya no. Tenni, kole ma mega ne kono de. Aha, ne ho. Ega ni petini ko ya ajmerere ni demsen fitini ni. Hali shinji kasa amatke ka wa ko folo. Nterni, inne ka ja, inne ka goya, a bebe soro ni petini ne nofe. Ni ko ki nyete dan nga an terian ta ro mama blen. Hey, dongo do ne bole de ba fo ne nyala ke deli kan dado e ka vie privée la nterini. Sabali sala kama sa. Ni deli ala yɛrɛ de kama ne kunkolo chauffele. Ne yɛrɛ fɛ e b'a ɲini ka ne hakili lafiya e bɛ k'a tɔ chauffer mi deli ala yɛrɛ de kama. Ni e ka mɔgɔ kanu ta ye i den fila i den fila ne den fila ni bɛ se ka kɛ ne yɔrɔ jumɛn den fila ne e ka sorti fɔlɔ kun diyara e la e tun bɛ nin sɔrɔ den a ka dɔgɔ de sinon mɔgɔkɔrɔba de don a ka dɔgɔ de sinon denmisɛnnin tɛ o e bɛ ka filɛ denmisɛnnin min o tɛ o. Tiɲɛ yɛrɛ la ne bannen e bi ne ye baara ɲini ka d'e ma e y'i ban ne ka baara la ja e bɛ nin de la. N terini foyi tɛ ne ni n cɛ sa. Ni su y'a dogo a kobaga la a nɔgɔlen bɛ taa lahara n'an bɛ taga an bɛ se o. Karamɔgɔ. Mais a ko nin kɛra cogo di? Karamɔgɔ ne kun taara n terimuso de fɛ yen su kora ne la ne ma se ka na. O ma nin fana ye dɔ wɛrɛ ya? Ko dɔ wɛrɛ wa? Grand sœur su kora e la e sira i terimuso fɛ yen nɔ. Grand sœur tiɲɛ la ne yɛrɛ tɛ k'e faamuya sisan. E bɛ mun sufɛ baara la fo e bɛ taa yen nɔ su bɛ ko e la. Sisan ne wulila ka bɔ so sɔgɔma k'e solila ka bɔ sufɛ e tɛ don joona ne yɛrɛ bɛ ɲininka e bɛ mun de kɛ sisan walima i ye baara dɔ de sɔrɔ an tɛ min kalama. Ne ma baara sɔrɔ ne kun taara baro de la fɛ. Grand sœur i b'a dɔn ko tiɲɛ la kuma. Ne fana kɛra ci de ne ma se k'aw si wele k'a fɔ ko n bɛna si. E musokɔrɔbatɔ ka téléphone kɛra mɛ cɛ tɛ se ka solution sɔrɔ ka weleli kɛ depuis dugu jɛra ne bɛ e weleli la. Grand sœur i b'a dɔn tiɲɛ la kuma caman bɛ ka fɔ ne ɲɛna e ka ko la ne tɛ fɛ ka da la mais actuellement ne yɛrɛ bɛ ka douter quoi parce que ne yɛrɛ tɛ k'e faamuya bilen quoi walayi fɔlɔ e kun sigilen kun don so kɔnɔ ne ye jɔn de ye? Ne terimuso ye. E sira ne fɛ yan? Awɔ. Ne ba ne ma kuma e de fɛ o don f'i ye ne dɔgɔya yan nɔ. Oh ni ne ye dɔgɔnin ya? Awɔ. Bon tu vois o don ne filina sugu dɔ ye na carré kɔnɔ halisa a barabɔlen filɛ na la nin. Kana dɔgɔya dɛ kana daminɛ dɛ i ni dɔgɔnin cɛla o ye dɔgɔnin cɛla dɛ mais n'i ye ne dɔgɔya i bɛ dɔn sisan ne ye mɔgɔ min ye. Tu vois? Karamɔgɔ a ye tiɲɛ fɔ. A ye tiɲɛ fɔ. Ne cɛla o y'an ka balimaya de fɛn fɛn ka di i bɛ se k'o fɔ ne ma mais a man di ne ka mɔgɔ wɛrɛ dɔgɔya ne nɔfɛ. N ye nin faamuya an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ so grand sœur. Karamɔgɔ. A tatɔ la ye bani a tɔ ta dɛ a tatɔ la ye. Terimuso sabali sa an ka taa so. Ni ye ere jole jiga ngono Nasra se ki yere ka mugo ni ye jugo be de cento e ni kete ka figura de damne e kun ta do ke sera bomo ko sisa le be ka do ki sera bomo ko ya yo patron ne yɛrɛ ɲɔgɔn t'a fɔ ko ne k'i to sɔn ko fa anna ke gi ko gi je eri nani nyiga ngono o kun ye jume i kɔni m'a fɔ ko ne k'i ko ne bɛ n ko de ni te bomo ko cheodo ne bi na finyena wallahi ni mi chugo do be wulu ko ko do sori la ku ko do ngata wallahi fate do ala a jole la jebe mfatro e era ne ma fɔ ko ni nan ko ena ko koli nyige eri ko nyige nani eri ka mi ma ne to ɲɛdɔn dɛ i ka mi ma ne to ebe fe nyodo mun ne tekele ne ɲɔgɔn tɛ n ko kama dɛ ebe fe nyodo ne ta mun ɲɛdɔn mɔgɔ mulo bali siri tigɛlen e ta kun ye baara ye k'e kana eri kelen ɲɔgɔn hali ne ma ko a bɛ mun kɛ ne ka baara la hali ni ma ko a bɛ mun kɛ n ka baara la nɔgɔ an tɛ nɔgɔ supporter dɛ a bɛ ko de o tɛna mun a bɛ ko mɛ ni koli sugu fɔra ni koli sugu fɔra wali ne b'a i bila ka bɔ baara la ale da dɛ dilatulu da i tilela la yan yɔrɔ ne ɲɔgɔn kan ka di ɲɛna k'i la mulobaliya tɛmɛ bɔ Nasira ne y'i ta nin den de kama dɛ e kulo b'a la den foyi foyi tɛ ne bolo nin kɔ i ɲɔti ne ta nin kama dɛ yanni ne ta la baara kama dɛ ɛ ma kɔrɔ e san ne dɔgɔya ele patron cɛ san ne dɔgɔya e san ne dɔgɔya Nasira ayi ne de bɛ k'e sara wa den nɔfɛ dɛ ne de bɛ k'e sara ou bien e de bɛ ka ne sara i la maa ma kɔ ko fana n b'a biya biro ne de bɛ k'e sara ou bien e de bɛ ka ne sara a bila ko bila bɔ baara bila bɔ baara e jugu sago kɔrɔ ye fugari o de kama ni min bɛ sa bonya kɛ i fadenw bɛ bugo sɔrɔ i la e tɛ se k'a fɔ k'e tɛ sira Nasira ye mun fana bɛ Nasira la ne tɛ s'a la ne kɔni tɛ s'a la
Batra bugo te me katanga barake mo. Ato ikono de mai. Mij. Kana den bugo. Nasra. La jilla. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Salut la famille, ici votre artiste Kara Design. Donc voilà, nous avons une série de cinéma. Donc, on a un blog pour nous, c'est ça. Il y a un effort à la famille. Donc, cinéma, allez nous faire ni à la sonama, on va continuer à faire. Les obstacles de l'amour, amour, au Jofolo, au dans l'épisode 1. J'espère que nous allons à l'instant. Donc, on va faire ni morobi morobana, car la ligue d'ama ou qui a gagné la tafoyana, et bien, vous voulez un numéro de téléphone. Bon, sponsor ou fana, ou un numéro, avant vous voulez ni morobi faire pour dire bon, un film. Merci beaucoup. Ciao, ciao.